Mali kono ani Mali koka M5 RFP comité stratégique réunion do ke sisa réunion imbana mba fe ka contrat di kawye wat kumurina M5 RFP ko décret min bora décembre kalo saba wiya kala ORTM ka Conseil national de transition mi bebla Assemblée nationale non la au décret amma yere ya akono parce que amma liste blakata amma togodi amma CV di amma document chi déposé M5 kono M5 responsable chi maka dossier blakata donc anta don togo minum bora uyu soro togodi aflana charte de transition ani décret mimbe sente ko kuma fo c'est-à-dire mogo kanga ta sente kono togomina ani mogo hake min kanga ta jekulu togola o be donente décret kono to dronde be ita don jekulu jumende mogo jumende di donc décret abe constitution violée abe charia soso abe charte de transition soso décret mimbe CNTR sigi ani a membre répartition abo fana soso o kora e muye ambe jamana min kono sa charia ta la tuguni minum be fangala min kadi yo bodeke abe charia kono ate charia kono andu ye keleke pour que o kadabla mogo shimangi sigi malikuna min kadaye ana somo ko ke mallatu odi kama ko décret ambena attaquer justice fait parce que abe constitution violée abe charte de transition violée abe décret yoro minun tara ka CNT abe sigi chogomina jekulu minun kanga mogo togodi mogo hakem min kanga di o be violera donc au corps est ante état de droit la tuguni mais ambe min fo malien ou cadon en bas don si ça chama be wuli ka beaucoup de transition contrôle anti transition contrôle parce que transition est en dendi mais en bas fait transition ka ke kien siraka mogo be mi wula mali kono ka kuma réseau ka i opposé kuta fa yelama ka do jamana kono o mogo chama besente kono uyuta togo mina moshitado donc anse ka soma na ya maku ni M5 RFP maku mogo chite soro maliana mi mina tienfo sente nyemo transition nyemo donc ambe mi fuye ou ka don antu jugwe mais ante son ka maku na nyebala jamana bete siramika alabambe ka dafri ou bien yelema kanga to togo mina kanga ke cogo mina malion sara yelama minko malion e marché ke yelama minko no sira te kata en obligé le no en ka foué en ga foué kuti sira nyumanka donc kuma ba minu fora odeni mugo shikana yelama do kola parce que ba don sisa bebe wuli ka foko M5 te wulla ka be transition kele place nyina on bebe wuli ko defo ama fo kambe transition kele mais ante son ay min kele o kobo malila u ka segino tuguni mogo miya kele o fana kana fanga di nunuma ku be fanga koro na jogo koro ku segi mali kono donc kuma ba min bene fe ka fo dieni déclaration bena ke officiellement M5 togola ambena publier raison ka yani sini akato bala salela mamad